kalo wɔɔrɔ tɛmɛnen n'a ka fangata ye Burkina Faso premier ministre o tugu wasaden bulon na kunu ka taa yira dugu bɛ lahara min na. Kuma caman bɛ a ye min fɔ lakana ko fanfɛ, jago ko fanfɛ, Burkina Faso yɛrɛ jamana kɔka ko fanfɛ ni o n'a ɲɔgɔnna dɔw. Kumakan tɛmɛnen kɔ bɛɛ ye hakilina dɔ sɔrɔ Burkina Faso yɛrɛ tagabolo kan. Ahmed Zerbu o ye kibaruya jɛnsɛnla ye. A ka kuma kelen min ma ɲɛnama premier ministre ko ale tɛ se ka Burkina bɛɛ kafu ɲɔgɔn kan. Alors n'an dun y'a jateminɛ k'a filɛ bi na Burkina attaqué le. Alors an ka ɲi ka jɛn ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka jugu n'u kɛlɛ. Mais ale ye premier ministre n'a y'a fɔ ko ale tɛ se ka Burkina bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Bon ne kɔni ta miiriya la vraiment kuma ɲɛnama tɛ ne kɔni fɛ. Même président min yɛrɛ élu la démocratiquement. Bamba a b'a lɔn opposition bɛ yen, a b'a lɔn société civile bɛ yen. Dɔw bɛ yen o jɛn tɛ n'a ka fanga ye mais a bɛ Bamba ka baara kɛ n'o ye pour que jamana ka yiriwa. O tɛmɛnen kɔ an ye kumakan baara sin bobokanw yɛrɛ ma, dɔw ye mécaniciens ye, dɔw ye commerçants ye, dɔw yɛrɛ ye fonctionnaires ye. A caman ma sɔn k'a tɔgɔ fɔ nka o y'o hakilinata di. Nin ye mobili bolila ye ni an y'a sɔrɔ Bobo Julaso lɔgɔfiyɛ dondara an bɛ min wele ko kɔkɔ donda. Sinon ni premier ministre discours lamɛn a diyara n ye a bɛnna ma maintenant yɛrɛ ye côté min fɔ min sécurité ko nin ala mɔgɔw ye question posé bon par exemple ka taa sira fan fɛ bɛɛ kɔni b'a lɔn sira kɔni ko ka ɲi mais tant que ni sécurité tɛ yen tɛna sira ta. Dɔw wɛrɛ fana fɛ baara nata ka ca ale k'o ka kuma to k'o ɲɛsin. Dɔ bɛ fara baara kan de kɛ baara n'a to kan ye est ce que an bɛ insécurité kuma fɔ bi na hali bi insécurité na bɛ yen a bɛ ye an kɔni fɛ baara bɛ yen o ye baara kɛra mɛ min bi nana olu ka ca ka tɛmɛ min kɛra donc hali bi k'o kɛ siri k'o jija ka kuma to yen ka baara kɛ. Kumakan ɲɛna baara yɛrɛ fana bɛ kɛra o ye artiste dɔ ta faamuta ye an y'ale sɔrɔ centre culturel bambu dara n'a bɛ kan ka ɲɛgɛɲɛgɛ kɛ fiɲɛ kan. Discours nin kɔni a diyara et puis o bɛ baara min na nin fana baara ɲɛnama lo parce que bibi na n'an filɛ nin a kɛra komi o ye fanga ta o ye fanga sɔrɔ terroriste ninnu kan bien vrai que bon yɔrɔ dɔw bɛ yen en tout cas situation est un peu dangereux mais ce n'est plus comme avant voilà an y'a baara ko o bɛ sira ɲɛnama le kan hali bi ala k'o dɛmɛ voilà ala ka fanga d'o ma. Nin tun ye Alidu Wederawogo kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso.